Matige ma ɲɛmaa ye fɔ I ka ko caman bɛ ne ka o muɲu siga t'a la an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ hakilina ɲuman miiriba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen inshallah ka ɲɛsin anw ka jamana ma faso Maliba jati I k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ Ala k'an fara o mɔgɔw ka kuma ni sanga bɛɛ amin Ala k'an bɛɛ kɛ jamanadenw ye minnu ni jamana kanu I k'a dɔn a bɛ dusukun na amina walasa anw ka jamana o kumana a bɛ gɛlɛya minnu na a bɛ se ka olu lapan ne ka jɔ I k'a dɔn wasa o kumana o danga kan cogo min na kɔrɔmɔrɔ ka I fo k'i barikada ka renouveau télé filɛba bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani a kɔ kan minnu ni olu tɛ sɛgɛ u tɛ ɲinɛ u ka sugandili o bɛ bɛn I k'a dɔn groupe renouveau ale ka kibaruyaw ni kunnafoniyaw olu lase waati u ma a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kunnasiri ye u bɛ se ka basi cogo min na layidu talen don ɲɛmaaya so fɛ sango an filɛ kɛnɛ min ka laada kɛnɛ don bɛnɛ ka taa bila juma na nɛgɛ ɲɛ 10 dana ma tɛmɛ I k'a dɔn sanga 30 bonyango an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ kɛnɛ in kan kunnafoni gafe minnu n'olu bɛ bɔ nanzarakan na walasa ka se ka olu kɔnɔ kunkanko kibaruya k'o bayɛlɛma bamanankan na bɛɛ bɛ se ka I k'a dɔn wasa sɔrɔ a la cogo min na k'i fo k'i barikada k'a f'i ma k'i sanu ba amini denmisɛnninw ni sigiɲɔgɔnw kuri baasi tɛ yen nɔ bɛɛ ko k'i fo alhamdulillah rabbil bangoni bɛɛ ko k'i fo a diyara n ye Salembugu ko k'i fo tubarikala commune 1 ko ka sigida tɔ bɛɛ lajɛlen fo ko ka jara bɛɛ lajɛlen renouveau a kanuba jamakulu ko k'u bɛɛ fo faso kɔnɔ ani faso kɔ ka barika Salembugu ko ka fi yɛrɛ k'i siribe marhaba Sanogola ka foli dalen b'o kan tubarikala Adama Sanogo ko Nostradamus ko ŋa ka ci fɔ bɛɛ kuri baasi t'a la ka kuma fɔ bɛɛ basi foyi t'a la foli minɛ an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ I k'a dɔn ko denmisɛnnin dɔ Ala ka maakɔrɔsi kalifa Allah o kumana ko foliw k'u sɛbɛkɔrɔ diyara n ye k'a barikaw kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen ye Janjo Masa I y'a fɔ cogo min na dugukura jɛra ko fila masa ka sebaaya don Jabaru Wahid don anw bɛ masaba in tanu k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn ka rasulu tanu k'a wale ɲuman dɔn k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ma Ala k'o jidiya kan an masaw sara t'an bolo wa anw tɛ se k'u sara yɛrɛ wa anw ka kɛta olu de don o kumana an b'u fɔ k'u barikada ni Ala ka jɛ an bɛ dugawu k'u ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina hali bi Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jiri kɛ lafiyaw la ka guwan o guwan b'u la Ala k'a bɛɛ basi foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun sabu o man d'an ye so fila masa a ka sebaaya kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ tiɲɛ so kumana badabada dali Ala ka nɔgɔyaw ye ka kanuba jama fo k'u barikada filɛba jama ani lamɛnba jama faso kɔnɔ ani faso kɔ kan kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya olu ye min ye I k'a dɔn k'a ma bɛɛ k'a cari suya kɔlɛtigiw ni nɛgɛsojurutigiw don Awa Tafili Ture ani Maharaji Magan Jakite ale bɛ yen bi Maharaji Magan Jakite ani I k'a dɔn k'a fɔ Dramani Gɔnɛ mon père bɛ Dramani Gɔnɛ a kunna jara a ma k'a ta la o kumana ninnu ye k'a ma bɛɛ k'a cari fana Janjo Masa sɔngɔnna kalifalen don aw na I k'a dɔn Idrissa Sidibe Janjo Masa ani ne yɛrɛ Modibo Sanogo aw na kɛ laseli da ye o bɛɛ k'i bisimila kunnafoni tuma de sera an y'a sama ka bɔ kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ ni Ala ka jɛ an bɛna a mada o cogo la bisimila Sidibe marhaba kɔrɔmɔrɔ o kumana bisimila a minɛnen kɔ an t'a ko bila dagirinda la an b'a ye k'a fɔ lajɛbaw ni lamɛnbaw kumana an bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ min ye samiyɛ donda kɔrɔmɔrɔ o waati sera ni samiyɛ sera sɛnɛ bagan mara o ye cɛsiri kuma ye ni samiyɛ fana sera kɔrɔmɔrɔ o kuma dekun dɔw taabolo dɔw bɛ yen an kan ka hakili to an la dɛ o ka ca yɛrɛ de o ti ban nɔgɔw bɛ yen san o san an tɛ sɛgɛn nin kuma in fɔli la dɛ san o san siraba dɔw bɛ kɛ kɔfolo ye min ye k'a dɔn jitɛmɛ siraw an yɛrɛ y'o kɛ ɲamanbɔnminɛn ye siga t'a la baasi tɛ sigida yɛrɛ fana na an taara an ka I k'a dɔn k'a fɔ sigida jitɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen wɛntɛrɛ k'u bɛɛ jɔ o don ye dugukolo a joli siraw de ye so fila masa de y'u dilan a bɛ tɛmɛ ka dugukolo balo o cogo la o kumana a t'a tɛmɛ sira bila n'aw y'a koro a bɛ sira wɛrɛ bɔ n'a daminɛna ta dɔw bɛ nisɔndiya dɔw ni hami don wala bɛɛ ni jɔrɔ dɔw sewale don dɔw bɛ degun kɔnɔ siga t'a la o kumana Ala k'an bɛɛ ta kɛ Ala ya masha Allah an ka hakili to a la ka duw lasaniya ka sigidaw saniya ani k'a dɔn k'a fɔ min ye dugu yɛrɛ ye o lasaniyalen o fana bɛ kɛnɛya ni k'o ji di o kuma an bɛ an sinsin o kɔrɔfɔw kan bawo samiyɛ donda ma se duguba kɔnɔ sigi kuma dɔ la an ma kuma ka ca dɛ wa jango ɲinanda ye ni fiɲɛba bɛ ka don ɲinan fiɲɛ bɛ ka bonya ani fiɲɛ bɛ ka don kunun météo y'a fɔ a ko sɔgɔmada fan fɛ ko min ye Sikaso yanfanw ye k'olu b'u ta sɔrɔ ko wulakile waatiw la k'an b'an ta sɔrɔ siga t'a la min ye sufɛla waati ye ko Kayi marabolo b'u ta sɔrɔ a fɔra ten ko nka ko fiɲɛba b'a kɔrɔ dɛ ko bɛɛ ka labɛn fana kɛ siga t'a la ko ji fana b'a la ayiwa
o kuma na ala k'an bɛ sababa ma ya masha Allah ka ji sanuma ni ji ɲuman di an ma ala ka tiɲɛni kɛ ji ma janyo masa jiribolo minnu bɛ fara ala ka maaw kisi u tɔɔrɔ ya masha Allah kuranbili minnu bɛ tigɛ ala ka maaw kisi u tɔɔrɔ ma kolokolo minnu bɛ wuli ala ka maaw kisi u tɔɔrɔ ma Anazar Daro Kamara ale bɛ an ka bololaw kɔnɔ yan bi a bɛ Carrefour kɔnɔ a bɛ renouveau la tani ka segin la bi Dado ni Mariétou kɔni je ne sais pas comme e ni Isu ma femme ta femme mon femme bon Isu de femme do dɛ o ma sɔn na tile kelen a flashi a bɛɛ kɔni ye Isu ta ye ayu mamini a dala sawa tiɲɛ de do sawa an kɔni b'a fɔ ko ma femme ayo basi dɛ n'o tɛ ne ma femme bɛ ayo basi dɛ Salogo Youssou Taoudou aya o kuma an k'u to Youssou ta yala pourquoi ne pas le dire munna a ti fɔ arabadonya laada i k'a dɔn k'a fɔ o kuma na a latimɛna da dɔ Kamara Kɛnbɛ ka fasiri ne ka kalmu kalata bi sɔgɔma in na kɔrɔmɔrɔ min n'o bɛ tali kɛ wale dɔw la a Kɛnbɛ ne ka o kuma na i bɔlenkɛ ni sin o ma k'a fɔ ninnu ye wale minnu ne a ka kan o kuma na an ka dansigi a la wa a ka kan ka dabila o ti dɔwɛrɛ ye walejugu kɛbaw n'olu y'u ka walejuguw kɛ n'u ye binganiw kɛ n'u labanna kɔrɔmɔrɔ ne ka i k'a dɔn k'a fɔ min n'o bɛ tali kɛ miirindanya wale k'olu kɛ o kumana ko fanga kuma caman na a kumana min ye dɔnbaliya de wa kɔrɔmɔrɔ ko anw de bɛ fanga fili u la sabu u ye walejugu minnu kɛ jaw de bɛ taa bɛɛ lajɛlen b'a fili bɔlɔn fɔlɔ ka taa sɛbɛ la ka sanga d'u ka ko la k'o ye ko cɛjuguba ye a bɛ sangaba de d'u ka ko la partager des messages vidéo de propagande djihadiste une pratique à éviter wallahi ngo fana ye maa dɔw ka kɛta de tile yɛrɛ mun bɛ bɛɛ kɔnɔ ci wɛrɛ t'olu la o fana kɔ o kuma da dɔ n'a sɔrɔ i k'a dɔn dugujɛ tɛ tɛmɛ dugula k'a ka bon da dɔ fana i k'a dɔn k'a fɔ a ka kuma na min ye jateminɛ kuma caman na o bɛ pan fɛn minnu kunna ale ti pan o kunna ko an k'a ta ne k'a jateminɛ jatigɛ wale kɛbaw don wa walima i k'a dɔn k'a fɔ alisilamɛya diinɛ i k'a dɔn o kɛcogo jugubaw olu don wa k'a mana kɛ a fɛn o fɛn ye o kuma ko ninnu kɔni ye maaw ye bɛ minnu ni i k'a dɔn u kɛlen bɛ ne ka anw ka jamana ne k'a fan caman k'o laminɛ o ko nin waati laban ninnu na wale dɔw bɛ kɛ anw yɛrɛ i k'a dɔn an fɛ n'o bɛ tali kɛ bɔlɔlɔw olu la matarafali fɛ k'u ka ka bɔlɔlɔ la matarafa o ko a bɛ ka kɛ ni o kuma na i k'a dɔn damatɛmɛ wale dɔw ye k'a sababu kɛ mun ye min ye jatigɛ wale kɛbaw u ka kɔrɔfɔw walima u ka jaw ni ka olu ta u kuma na k'u lafili i k'a dɔn fiɲɛ fɛ ko nin ye wale cɛjuguba ye i b'a ye k'a fɔ anw ka jamanaden dɔw olu dun kɔni ka baara bɛn bɛ o bɛɛ lajɛlen ma k'an bɛ donni minɛ ko bi o ninnu wale min don n'a bɛ ka kɛ o ko dɔw bɛ tiɲɛ don u b'a kɛ o kuma na ko k'a sɔrɔ u tɛ a lakodɔn nka ko a la kɛ laban n'o ye wale laban yɛrɛ o k'a b'i bolo sinsin min kan n'o ye misaliya ye o de ye bingani wale tara ne ka anw ka wolomasiri tabaw n k'a fɔ min y'anw ka poste de contrôle min filɛ Kucala n'o ye PK 11 ye ne ka o lasɛgɛrɛ ko sibiri tɛmɛnen an kɔrɔ kɔrɔmɔrɔ ko wale min kɛlen filɛ nin ye maa minnu kɛra nin walejugu kɛbaa ye o kumana ko dɔw ye u kumana kuma dɔ sɔrɔ ne k'olu ka jaw an'o kumakanw ne k'u ta ne ka kumana u bilala bɔlɔlɔw ne k'u sanfɛla ne k'u lafani a ye o ko nin dun ye wale ye wale min ni fɛɛrɛ ka kan ka tigɛ danga sigi a la k'an bɛ anw bɛ yɛrɛ bɛ dɛmɛ don u ma a laban ne k'u mankutuw kɛ ko ɲɛdɔnbaliya ani k'a dɔn o kumana a yɛrɛ a damatɛmɛ kojugu o ɲɛdɔnbaliya olu fɛ nka a mana kɛ fɛn o fɛn ye n'a sɔrɔ kunnafoni ditɔ don wo walima n'a sɔrɔ kibaruya yɛrɛ cari dɔ don ninnu kɔni ye wale mun n'a man kan ka bɛn wa k'a bɛ kɛ sababu ye maa minnu n'olu somɔgɔw yɛrɛ daɲana nin ko dala kɔrɔ k'a bɛ olu sɛbɛkɔrɔ dusu mɛsimisi ka caya k'an bɛ donni min na i ko bi wale don ko yala anw ka jamana marabaw k'u ka kan ka se ka u kumana dansigi ni ko minnu na ani jamanadenw an kan ka se ka an yɛrɛ fana bila minɛn kɔnɔ ka dansigi wale minnu na Dado Kamara a ka bi arabadonya pourquoi ne pas le dire janjo nin dɔw ma se i ka dɔn jamana faamaw yɛrɛ ka ko la koyi siga t'a la faamabaliya sɛ don sansara kɔnɔ ye sɛtigi kungo ye nka sɛ kusi yan fɛ o bɛ sɛ yɛrɛ ma dɛ ka caya kɔni an yɛrɛ b'a dɔn réseaux sociaux ninnu dɔnbaliya fana ye dibi ye bɛɛ t'a dɔn an bɛɛ y'an fila la ye an bɛɛ ye maa dɔ ye bɛɛ bɛ baara kan nka bɛɛ t'a dɔn réseaux sociaux ye fɛn ye fɛn juguba ɲuman caman b'a kɔnɔ juguman caman b'a kɔnɔ a dabɔra o de kama n'i y'i ta kɛ baarakɛminɛn min ye nka ɲinjuguw sen bɛ nin na sabu an bɛ k'a fɔ ko l'armée bɛ monter en puissance u bɛ nin fana ta k'o jira ka maaw dégalabu
o tɛ dalu ye o ye kelen ye u bɛ taa fɔ jamana wɛrɛ jata ka n'o sogolo aw ka jamana kungo la k'o y'aw ka fɛn ye n'aw y'a dɔw tila fɔ Facebook yɛrɛ b'a jira aw la k'a fɔ i ka nin kunnafoni tilalen in tɛ tiɲɛ ye ko farati ni kunnafoni masinaw la u bɛ bataki ci i ma i y'a ye wa dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ni kunnafoni bɔlen bɛ san 10 bɔ ni ja bɔlen bɛ san 5 bɔ o bɛna mun ɲini min na ni dangarabaya ni kalabanciya tɛ hakɛto bɛ kuma gɛrɛ laɲini dɔw b'a la dɛ jɔnɲɔ masala kan kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma bɛɛ k'i ɲɛmajɔ n'a ma ɲɛmajɔ diɲɛ bɛ taabolo min kan bi bilisa ɲamin do gɛlɛya b'a la i farati dɔrɔn i kɛra kotigi ye maa dun kuntan ka fisa i kotigi ye kuma dɔw la o kumana éducateur renouveau b'ale ta ni y'ale ta i b'a ye k'a fɔ n bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min ni studio tamani ale ka kunnafoni don nka a fasirilen don i k'a dɔn éducateur de renouveau kɔnɔ bi ko terrain jɔli anw da donna ni terrain ko kuma in na ka caya sa dɛ an kumana jamana den bɛɛ ka degun kan hali i ko ma anw ye nin kumaw fɔ ka koma taxi kumaw fɔ sabu i k'a dɔn minɛ yɛrɛ ma bɛ kɔnɔdimi bɔ tiɲɛ fɛ i kɔlɛtigi n'i y'a ye k'a fɔ ko kɔlɛtigi wɛrɛ bɛ ɲani kɔnɔ yanni i k'a fɔ duga bɔ maa su k'a fɔ an bɔ an su kan n'i y'a jate minɛ kɛlɛ tɛ ban kɔngɔtɔ so kɔnɔ dɛ wa dudenw yɛrɛ fana tɛ sabali ni dubalo t'i bolo tɛ sabali ni dubalo t'i bolo dɛ ayiwa kɔnɔbara fana langolo tɛ tiɲɛ a tɛ tiɲɛ fɔ dɛ an kana an yɛrɛ nɛgɛ ni falise buta la han siga t'a la janɲɔ masa ko cheminot n'o ye nɛgɛsira baarakɛlaw ye k'u bɛ jigitigɛ ani i k'a dɔn taabolo gɛlɛyaw kɔnɔna na min ye seereyaw ye a dɔw ye ala minɛ k'o kɛ sa u ka latigɛ gɛlɛyabaden min b'u ka diɲɛ don o don tile bɔ n'a bin cɛ u y'u da don a la yaasa bɔ ka k'a dɔw kalama sa ko terrain jɔli k'a kɛra kɔlɔlɔba de ye i k'a dɔn kitakaw olu ka i k'a dɔn sigida maaw ma wa k'a ye gɛlɛya caman se maaw ma min ye sosarakow ye ka taa se i k'a dɔn ordonnances ma n'o ye furasɔngɔw ye hakaja min ye i k'a dɔn nasɔngɔ yɛrɛ ye ko gɛlɛya bɛ denbayatigi caman kan ni sigida kofɔlen na n'o ye kita ye k'a sabu kɛ terrain sira a baaraw jɔli ye k'a dɔn baarakɛla caman tun bɛ nin yɔrɔ in na minnu bɛ tigɛ sira baarakɛlaw ye k'u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye cheminot ye i b'a ye k'a fɔ k'u ka sigida k'a dogolen tɛ maa la wa cheminot yɛrɛ bɛ min na bi gɛlɛya min kɔnɔ Mali kɔnɔ bi ko a dogolen tɛ maa si la fɛn min ye k'a dɔn sira min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kayi ko sira in a matarafali tun bɛ maa caman i k'a dɔn o ka nadaga yakubaya ko ye k'a sabu kɛ mun ye ko caman tun bɛ fɛn sɔrɔ ka bila jufa kɔnɔ nin sira in taama ni sen fɛ o kumana k'u bɛ gouvernement wele u ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ k'u bɛ cɛsiri la koyi nka cɛsiri dɔw k'o fara dɔ ka cogo min na nɛgɛsira baara a bɛ se ka daminɛ olu fana ka gɛlɛya u ka bɔ a kɔnɔ ten sa janɲɔ masa éducateur renouveau kɔnɔ bi i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn kita gare k'an wulila ka se o kita gara kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ cheminot k'u kɔni bɛ t'a dɔn i k'a dɔn sigi tɛntɛrɛ baro de la tile kuuru i k'a dɔn cakɛda la nka baara tɛ yen dɛ k'u bɛ taa mun de fɔ ɲɔgɔn ye gɛlɛya min b'o kan latigɛ taabolo ani k'a dɔn diɲɛ sigi kan n'a wulikanw ni baro bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ ka waati latɛmɛ o kumana ko fɛn min k'a dɔn k'a fɔ terrain sira baaraw jɔli k'a ye k'a dɔn denbaya caman bila gɛlɛya kɔnɔ ani kɔlɔlɔ caman se denbaya kɔnɔ maaw fana ma hakaja min ye terrain jɔli ye o kumana i b'a ye k'a fɔ ko kita gara k'a kɔni ni yɛrɛ de tiɲɛna nin sen fɛ a ni yɛrɛ de tora nin ko la awɔ a bɛ ɲini ka fatu a tora yɛrɛ o ko an daɲina ko la garde kita a perdu son âme a man daɲa tubabukan de tɛ wa walama ne m'a faamu ni y'an daɲani o tumana ni y'an daɲani a gɛlɛyara ne bɛ ko ten dɛ fasiri de y'a fɔ ne ka kuma tɛ o kumana Janjo i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra gɛlɛyabaden ye ko kita gara a baaraw jɔlen k'a ye kita gara yɛrɛ nin daɲa k'a sabu kɛ mun ye ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ furusa caman yera nin ko in kɔnɔ ko saya yɛrɛ bɔra a la ayiwa min ye i k'a dɔn datigɛndalaw ni ko caman o sɔrɔla nin ko ninnu kɔnɔna la k'a sabu kɛ mun ye n y'a fɔ cogo min kɛlɛ o tɛ bɔ kɔngɔtɔ so kɔnɔ Janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko yaasa ninnu ka ɲɔgɔn ka fori ko fɔ nɛgɛsira baara ka daminɛ dɛ caman boloma dayɔrɔ de don a ka ja kabila caman boloma dayɔrɔ don min ye i k'a dɔn k'a fɔ seereya dɔw y'o kɛ kita dugu kɔnɔ o ma sɔn k'u tɔgɔ bugunatigɛ di cheminot k'u bɛ gɛlɛyabaden min kɔnɔ Umaru Jabate ale kɔni kumana Jabate ko ala ye ale garisɛgɛ den 17 na a yɛrɛ si bɛ san 65 la nka min ye i k'a dɔn terrain bolila kɔrɔ don a ka latigɛ baara bɛɛ lajɛlen bɛnna terrain baara de ma a ma baara wɛrɛ dɔn n'o tɛ a ma foyi wɛrɛ kɛ latigɛ yɛrɛ kɔnɔ n'o tɛ o kumana ko ale b'o dɔrɔn de dɔn a terrain jɔli terrain sira jɔli a n'a baaraw jɔli k'a kɛra sababu ye ale ka kɔn a ka retraite ma a bɛ fɔ min ma ko anticiper ale y'o ta yaasa a ka lafiya kelen nka k'o de kɛra bɔnɛ yɛrɛ
kɛ ani sangalamati o kumana min ye tɛgɛ tɛrɛnsira baaraw ye k'a jɔlen ye i k'a dɔn fiɲɛ don fɛn caman na ayiwa ko min ye k'a dɔn k'a fɔ u ka jɔli min filɛ ko cheminɛw ka kɔlɔlɔ bɔlen ko a la u masurunyamaw n'u ka kabila ani dugu yɛrɛ ko gɛlɛyabaden de sera o ma ko diɲɛ don o don olu kɔni bi bɔ u tɛna to so ko sabu sokɔnɔsigi fana tɛ i k'a dɔn maa danbɛba ye k'u tɛna to so olu kɔni bi bɔ u bɛ t'u sigi u ka biro da la ka diɲɛ sigi k'a na wuli k'a fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn naani ka ɲɔgɔn bilasira ni ka limaniya sinsin ɲɔgɔn dusukolo la ka sɔrɔ ka taa so o kumana k'olu bɛ ala barika da koyi k'olu bɛ ala ka bila de la ni ala yɛrɛ tɛ ko dakun si tɛ olu bolo o kumana nin ye i k'a dɔn cɛkɔrɔbaw ka kuma ye k'ale kɔni bɛ retraite la bi nka n'a ta bɛ gwɛlɛya i k'a dɔn k'a fɔ a b'u bɛɛ lajɛlen kan o kumana ko min ye terrain jɔda ye ko dan t'a la koyi n'i y'a fɔ ni nɛgɛsira baarakɛlaw ka sira fɛ ko dan si t'a la dugu minnu b'a sira kan a bɛ hɛrɛ min se olu ma ko dan si to o la wa nɛgɛsira baara k'a bɛ jɔyɔrɔ min fa jamana yɛrɛ ka jiri sira fɛ musaka ko nasira la ani a bɛ sigida minnu cɛci olu ka hɛrɛ sɔrɔli musaka ko nasira la ko o fana ko maa tɛ se k'o fɔ ka s'a dan na ko terrain jɔli ye nin bɛɛ lajɛlen sigi a sen sabara kɔnɔ hakaja k'olu bɛ ala deli terrain sira baaraw ka daminɛ nin ye musolaka dɔ ka kuma ye n'i y'a degun lajɛ i b'a sɔrɔ degun fanba bɛ musolakaw kan dɛ janjo masa musolaka dɔ kumana a ko foyi t'olu da ni ala deli yɛrɛ tɛ i k'a dɔn k'a fɔ terrain sira baara ka daminɛ yaasa u k'a dɔn olu fana ka maaya damu dasa o kumana cɛkɔrɔba dɔ fana kumanen nin a ko k'ale bɛ fɛn min fɔ ko min ye k'a dɔn terrain sira baara jɔlen k'a kɛra sababu ye min ye transporteur ye n'o ye mobili baarakɛlaw ye k'olu bɛ ɲɛdɔnya si bɛɛ ta ka passager sɛgɛrɛ sabu u b'a dɔn dakun wɛrɛ t'i bolo ne olu ka terrain tɛ taasira wɛrɛ t'i bolo ko n'o tɛ ka terrain to yen wa ayi ko mobilitigi kun t'i k'a dɔn mɔnɛ don maa si la ko terrain a musaka ka nɔgɔn a passe sɔngɔ ka nɔgɔn o kumana ko min ye marchandise ye u ta ka sigi k'a ka nɔgɔn terrain sira fɛ ka tɛmɛ i k'a dɔn bolifɛn wɛrɛw kan o kumana ko jɔda min bɛ terrain na k'a kuma yɛrɛ tɛ fɔ ka ban ko nka k'a jɔli min fana bɛ yen o ye gɛlɛya min fana se ko dan t'o fana na dɛ wa jula dɔ fana kumana o kɔni o ye i k'a dɔn a ta da ala kan k'a jigi da ala n'a kira kan a ko terrain sira baara jɔlen ye degun min se olu ma k'u da tɛ se ka don a la ko sabu i k'a dɔn k'a fɔ k'a gɛlɛya barika bonyana kosɛbɛ ale kɔni bɛ fɛn min fɔ ala delilen kɔfɛ ani ala welelen kɔfɛ k'a bɛ mali gouvernement wele gouvernement k'u bɛ cɛsiri la nka u tun ye layidu ta k'a fɔ ko min ye terrain voyageur ye ko voyageur k'ale bɛna i k'a dɔn taama daminɛ ko a ti mɛn o kumana k'an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko o ye ala ka jɛ ko n'o tɛ degun b'u kan dɛ an bɛ dugawu fana kɛ ka fara ninnu ta kan ala kana kɛ selfie kɛlaw ta ɲɔgɔn ye wallahi ka taa terrain kunkolo selfie ni ministre kuturu ka taa selfie kɛ ni terrain kunkolo ye a ma ye ala kana transition fana ta k'o ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a fɔra ko kunkolo ko olu ɲɛ sɔrɔla irisi la o nali tɛ nɔgɔman ye nka minnu bɛ se ka lalaga yan an k'olu lalaga yaasa dɔɔni maaw ka ji dɔɔni b'u ji ka kɛ maaw ka nadaga kɔnɔ ten n'o tɛ a gɛlɛyara dɛ studio tamani ka nɔbila ye nin anw y'a bɔ indicateur kɔnɔ u ka bidon boli don janjo ayiwa komi jigiya b'a la k'a fɔ ko yanni 2022 ka ban gouvernement ka fɔ la o kumana ko min ye terrain kulika ye k'a na bɔ o kumana dugu la dugu minnu ni nɛgɛsira bɛ yen nɔ n'a tɔ bɛ yen k'a na se ka kule a bɛ bɔ Korofina yan ka taa Kayi n'o tɛ Kulukɔrɔ sen bɔra a la fɔlɔ kɔrɔbɔ indépendant an bɛ taama ale nɔfɛ bɔ ko 5,486 ani 6 min ye Abdoulaye Jara ye ale kuma an bɛɛ ministre min ɲɛsinnen don anw ka bateau ni diinɛ ko kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ma n'a bɛ docteur i k'a dɔn k'a fɔ Mamadu Kone ko fɔ ale kɔni k'a ye kunnafonidila dɔw ni ka k'olu lakuma ɲɔgɔnya n'o ye point de presse ye o kuma ko Mali anw ka i k'a dɔn k'a fɔ wuli n'o ye maa ɲɛmaaw ye n'olu kun ka wuli ka jɔ tɛ kɔrɔbɔrɔ ko Mali kun tɔgɔ bɛ o kuma na gafela makankaw fɛ yen k'a fɔ ko anw kun tɛ se ka taa hiji la fiyewu beli an y'an dama ko kɛ yan an y'an dama ko kɛ dɛ a mun na ko Mali ko juruba de tun b'anw ka jamana gouvernement na yanni k'a dɔn furancɛ fanga ka sigi o kama o wari ninnu kama ko Mali tɔgɔ tun bɛ liste noire la Mali a failli être exclu du Hajj par l'Arabie Saoudite ni c'était l'implication des plus hautes autorités Allahu Akbar ɲaamɛ ni fale kulo ye kuma kɔni y'o ye dɛ hiji ka kɛ maliden kɔ hiji kun bɛna kɛ maliden kɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ Allahu Akbar ko juru bɛ anw na ko juru b'an na jɔn y'o don anw kana a tɛna kɛ hiji ko ɲɛnabɔbaw ye yanni bi ka se fangakɔrɔ tɛmɛnen a kɔni o de fasiri mɛ a kuma tɛ ban fɔlɔ
mo nyina ko antu mi kuma la gwan ere ni ala na kira che ni nganga me kulola ko mali kun zembi na ko sila me jamana betara hiji la ko fo mali ko sa jurube an gana ka sabu ke maraba ka dabulu yi wire miliyo chama ni miliyar chama buruja yande miliyo keme fula juru duna an na jamana ka pari an yo fana wati temene ndila kabi ala ya nda ire kuntaro ko bisara juru mai ne gale de mishide na bafara iba kalama sikatala komo igado ka ko jamana maraba ka wuli ka jo ko ka se ikado ku jamana maraba re ma no bi kolel asmi guita ku fo kunu ulutuma ujo ujora la ko nye jamana bela dele kumita hejila akundi ko malidina o kumana ka ikado isebla maka ka sabu kunti dowore ko anga jamana ko kado ka fo majenge batumbe anga laidu talunche kuni arabu jamana ni nyanje nabi makan jamana kufo nga kame doni mine ko bi mi yanga jamana marabawye o kuma inafa ka damne president era la no kolel asmi guita ale na jew ku ye wulika jo ke ka feroni dabalu besigi singa wala sa o miye o gelea mi vle ko o boy ko hakaja anga jamana dum se ka da hijila tugumina alaka numbolo anyi ha uga chorno amadu ashi isba ibra maso mtaido so negisila sinyininga ale de kumbe dine ko misiri ya abe yeve ezati bumura na be ka wa anyeka nyine no to juru se ga do an gana chugudi an nyata jamana juru taw jamana de umata hiji de umata akoni kinga akoni ngira kama na gwa ko onda gunda ko no ga to wara kungula ko na tabela dile mi ye docteur Mamadou Kwe o ka ye kuna fondila do ni ko olu wele ni ka kibare o ni ka olu jeya ni ko dangene maya o ko ni ala sona ma juin kalo kile mugan na mi kalo mi na kile damado yani ka do kile duru dron ko mi nunu olu anga ukuma hiji tala kumvolo ulu kufo ulu be bamako ni kata panguru ngene na ka bamako bla ni ka ukunji makanjamana uma yani uchekli damado ministry min nyashini do dine ko ani botoko nyana boli kungango kibara nyana boli ma Dr Muhammadu Kuni ko ayi ka do kuna fune ni ka ulu prepare latige sigi senve sigi mi ni okera point de president ula aya ira ka foko wati mununa na abekuma ni kuna fune dibawi samba fla ani muga ani fla o kambe doni mi na ko hiji tala be ko mako wasabi Allah riba yi kanto ka fo ministry adadu na krofo chairman na mi ye mezone aji no ye chakida min la benedo tani ga segi yere dine ko kungango kibara la sangu hiji o ulu yu bara munun ko ulu ke sanjante menuna o fuga se ambe doni mine ko bi mako ministry ka adadu na ngelengele na bela jelila riba yi kanto ka fo ko nimbura fiera bara ina kana ya bise ka Allah soro chugumina hiji de uni ka do hiji labe mbaw ni nyanje ani hiji yere abitake ka do dugumi ni o manyema ulu ni nyanje o ku ye dabalu ni fero chama ni ka ulu sigi singa o ka kunti dore mamunu nulu ka kanga se ka ta ulu kala ni ka laba ku laju o se ka tama ni ka ke ina fo dine ya la ni chugumina o se ka uyere ye o mine kono ko o sinjingera o bara bayin aleka badriba ye kanto ka fo ko ka ko folo o kuma ko kalo fla kumita kuma kilingele no onu ma ko folo o bi kala na ko ambe doni mine ko be no ye nyina hijita samba fla ani muga ani fly kuma ko kalanzo ni hakli ko chama tara kanyechi hijitala uluma abita kuta ani konondo kase mugambu nyango nika ulu belajele kufo badriba ko ministry minni alenya sine do dine ko ni batoko ulu lanyana bore kunga kibara nyara bona nabi docteur Muhammadu Kone kufo ya ida ka fo mi no bitalike jinyoro kula no ye hébergement ka unga jamana okuma kam na me franja fanga mina ka ma nyama uye dabaluri fero belajele nika ulu bla kumana alebulu wala sabara imise ga kel ladriya o kono chugumina kuma ko mi ye dine alla baralu ye roro ka bi keni na fo bato alla nyina chugumina riba ye kanto ka fo ministry ko aya ira ka fo ambe doni mine ko bi nyoro ko lu bela jele kira ko lanyana bolo nye metra keme dron o kuma alkaba ani o jigiro ni nyanje nyedo ko medin konnana dugu konnana o kuma ko delegation no ye chidin krengere no ye lu bela kata ni kata o yoro ko fole ni kata bela jele sigi senga badriba ko mi no ye jigiro ko temene ko boy kika do ka fo ministry ko adama paminguna o de ka fo dumini ko bise ka lake kuma ladriya kono tuguni ani mo delle me dumini mina dumini munu no luti mo kele hali nasoro akagele ko jamana marabaw ye ngani munun dabbi o de mana goti gele jamana de ngai ka do lafia onu ka here so
sɔrɔli kama o ko n'a ma ɲɛ bateau kɛ kun ye walasa laɲini ka se ka lasabati o b'a ko gouvernement min ni o kumana a ministre ɲɛma o fo ka se kɛrɛnkɛrɛnna jamana yɛrɛ jamana maraba ani ka se ale ka cakɛda yɛrɛ ma olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka hakilina miiriw k'olu kɛ cogo di o walasa maliden minnu n'olu kɔni gɛrɛsɛgɛ ye kumana ɲina hijita k'u lasɔrɔ u bɛ se ka kɛ ni laadiriya ani k'a dɔn lafiya ye cogo min na o de kama ko cakɛyɔrɔ min n'o ye kumana dumuni tobiyɔrɔ ye u k'a ma ko Burkaham ko Burkaham ko o ye restaurant ye min bɛ o kuma nin sigida in kɔnɔna na ko Burkaham ani i k'a dɔn u kumana ko u ye sɛgɛsɛgɛliw ɲiniw caman kɛ ani hakilina falenfalenw kɛ tiɲɛ don yɔrɔ don min ni a kɔni bɛ anw ka jamana farafinna dumuniw ni ka olu dɔn k'u laban k'u dɔnna kari o ko jamana ye nɔgɔyaba kɛ walasa jamanadenw bɛ se ka dumuni lasɔrɔ lafiya kɔnɔna na cogo min na o k'a donna i n'a fɔ an y'a daminɛ cogo min na o kumana ko ni foyi foyi tun ma kɛ kɔrɔmɔgɔw k'anw ka jamana o kumana ko a tun bɛ gɛlɛyaba lasɔrɔ hiji yɛrɛ taalen o baaraw olu kun kan ko kibaruya o la nka ko n'a ta bɛɛ lajɛlen wadiriba ko docteur Mahamadu Kone ministre min ɲɛsinnen don bateau ani diinɛ ko kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ma o ka a y'a yira k'a fɔ baaraw caman kɛra i k'a dɔn furancɛ fanga in kɔnɔ sabu ni kura fiyɛra miɲɛdɔn haji yɛrɛ u ka baara kɛcogo ani u ka baara kɛ bolo olu la o de y'a to k'u y'u sinsin ko caman kan ko gɛlɛyaw de tara k'u lajɛ a sabu ye mun ye nɔgɔya jumɛn bɛ sɔrɔ a la k'u y'u sinsin o baaraw de kan o kuma ko walasa min ye jamanaden minnu n'olu kan ka taa alisilamɛya diinɛ jɔsen 5nan ni ka o labato cogo min na ko fɛɛrɛw caman olu sigira sengan ministre docteur Mamadou Kone a ko anw ka jamana ko même si tous les pays du monde devaient effectuer la Hajj, le Mali n'aurait pas été convié. Révèle le ministre. Ah, même si tous les pays du monde, bien jamana beche, hein? On n'y était l'implication personnelle du président de la transition. Allah. On a tabé. Colonel Assimi Goïta. On a tabé. Ah. Ko nyuma ngana fo aka akan fana tin nyuma fo kaya o munu ye juru do an ngana ka bladum be fo luma o mana kika do ko ni wulika jo ko ni nye jamana be kumita hijila nyina ko ka do ka fo mi ye arabu jamana saudiya jamana olu kun labene do matte noru da uti bismillah ko ka sabu ke munye ko kuma ko nous avions trop de dettes impayées en Arabie Saoudite mais il aurait fallu une forte implication du colonel Assimi Goïta, l'équipe gouvernementale, pour que le Mali soit accepté au même titre que les autres pays. Yoro ningoni te ala ya mprogoto wala ya mprogoto tino hiji bana note ni mu dem malo segi faye an molo tuguni ko jinya be hijira an zigi nyaan jamano ale munu nga dine ko teti ko lo be hijira ko ga an tuyi ala nakira akmi lagale jinya faaj men fe nek mbe bo dine na na ko garam be bo dine na o se ka ke chodi akoni to ka jeme ande amadu de mo afatri fana ayi ministre ma fo indépendant mo fana u y'a ta ka bɔ ministre cadre docteur Mahamadou Kone ale de yɔrɔ o ko an bɛ dɔnni minɛ ko bi o de y'a to ko o kuma furancɛ fanga maa ɲɛma k'u ma sigi ka nin ko in filɛ ten dɛ u ye wuli ka jɔ de kɛ walasa min ye gɛlɛya minnu bɛ yen o kumana majɛngɛ minnu bɛ yen musaka kunda nafolo kunda ani hali sigiɲɔgɔn yɛrɛ ani kuma yɛrɛ fɔcogo ɲuman kunda o kuma ko ka arabu jamanaw n'o ye makan jamana ye k'u lasɔn nin wale o kumana walasa jamanadenw anw ka jamanadenw bɛ se ka taa hiji cogo min na n'a kun fɔra ko diɲɛ jamana bɛɛ hali n'o kun wela ko Mali sengundi ye nyina heji la o kumana ko kɔni ko min gɛlɛya min filɛ nin ye o kan pana o kunna ala ni k'a dɔn furancɛ fanga maa ɲɛmaw u ka cɛsiri n'u ka i k'a dɔn k'a fɔ o malidenya yɛrɛ hakilina dɔnni hukumu kɔnɔ parce que b'a ko min ye docteur Mamadou Kone a ko labɛnw caman sabatilen don an ye dumuni ko fɔ n'a fɔ an ye dumuni ko fɔ ka i k'a dɔn k'a fɔ jiginyɔrɔ ko fɔ min ye fura ko ye k'o kumana k'u tɛgɛ dira i k'a dɔn maaw ma minnu n'olu bɛ fura ko ni ka o dɔn k'o dɔn na kari walasa o kumana o hakili ka to kɛnɛya ko o nasiraw la o ko ma dan o ma min ye taa ni ka segin ye kumana diinɛ yɛrɛ a batokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o ko dabaliw caman labɛnnen don k'an bɛ dɔnni minɛ ko bi docteur Mahamadou Kone ko olu bɛ laɲini min kɛ o ye maa minnu n'olu gɛrɛsɛgɛ bɛna taa hiji ni ka a lasɔrɔ k'a kɛ o kumana jamana ka cɛsiri in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u k'u yɛrɛ bila minɛn fana kɔnɔ Arabi Saoudite ka sariyaw olu labatoli minɛn kɔnɔ u ka laban tuguni ne ko hakili to a la k'a fɔ u bɛ bɔ anw ka jamana kɔnɔ dekun minnu bɛ an na o kumana min ye nin dugukolo nɔrɔma in ani nin dugukolo nafama ba in u bɛna taa bisimila minɛ alikaaba min na ni ka k'a dɔn dugawu k'u yɛrɛ ye ka laban ka dugawu kɛ jamana ye ko jamana marabaaw ka wuli ka jɔ
fɛrɛ ni dabaliw kɔni bɛɛ bi senna bi walasa i k'a dɔn k'a fɔ haji 2022 a bɛ se ka kɛ lafiya ani k'a dɔn k'a fɔ min ni o ye laɲiniw kɔnɔ cogo min na Abdoulaye Jara ale ka fatiri nin ye fara ɲɔgɔn kan ka bɔ bi indépendant kɔnɔna na Jana yɛrɛ kuma wuli a nɔgɔ magankaw kun tɛ foyi fɔ an ye foyi ji selen kɔ a kuma bɛ se ka fɔ bɔ wula a y'i ja ka jamana na ye a da kun tɛ se mɔgɔ kuma na ala a purukutu ko kelen kuma sugu ninnu a bɛ ne fɛn de quoi a kuma modèle ninnu filɛ a fɔra dɛ ko bɛ se ka mɛn kulo la cogo jamana bɛɛ ala kana nin fɔ sa ko Mali kun tɛ se ka taa parce que an tɔgɔ bɛ liste noire de la wa o turu kun bɛ ta k'a da transition kun a bɛɛ n'ala cɛ ko transition de dɛsɛra ka malidenw ka hiji ko ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ dingɛ sennen don ka bila e yɛrɛ ni ala cɛ juru nin kan ka mɛn kulo la wa jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ miliyari joli fusukura Mali kɔnɔ ya koba kundaw ni manamana ko dama ni yɛrɛ jira la tiɲɛ yɛrɛ la ni fana kuma bɔ ka nin fɔ nin waati na ni nin ko in kun dara ɲɛ i y'a fɔ cogo min na wallahi a kun da transition kun a ka haramu ye b'aw k'olu de don wa o tun ye i k'a dɔn k'a fɔ fɔbaajuguw sɔrɔlen ye koyi olu tun b'o ta ka dunu ni bala ta n'o ko ye ka diɲɛ lamini a ko a bɛ taa an tɛrɛ ma ɲɔgɔn sɔn a bila dɛsɛlen filɛ hiji ko ni ŋanamu diɲɛ ni fa yɛrɛ ni su ta ala y'an borokoto koyi ali bi ala k'an porokoto ni maa ɲuman ninnu ala k'u mɛn si la an bolo ala k'u mɛn an kunna yɛrɛ awɔ an ka taa sugu la ala k'u mɛn ala k'u mɛn an kunna anti démocrate en ce moment démocratie bɛ min démocratie bɛ diɲɛ yɔrɔ jumɛn na ayi diɲɛ yɔrɔ jumɛn bɛ ko démocratie bɛ a jira n na jɛmu fanga tɛ n'an bɛɛ bɛ ko de sugandi awɔ a jira n na kabi e ka jamana sigira e ka fɛta sugandira minnu bɛ jɛmu fanga ko walanda ta ka na di anw ma nous t'étions nous les démocrates là liberté d'expression bɛ sɔrɔ i kana to ka nin fɔ dɛ yanni démocrates kana révolutionnaires de nana aw y'anw sɔrɔ ye anw de kɛra sababu ye anw de kɛra sababu ye démocrates bɛ kuma ka wasa ala k'u mɛn an kunna est-ce que i ka duwawu ni ça c'est anti-démocrate ça c'est pro-malien anti-démocrate pro-malien awɔ an bɛ taa o kan anti-démocrate pro-malien merci beaucoup an ka taa Kɔrɔmɔrɔ an taara ka na nin ye minnu bɛ k'an lamɛn radio la hakilila nin ye ɲɔtigi fɔliw ye gosonbala don Mariam Bagayo ko kaba ale armée ka masa dunun k'a mɛn k'ale nisɔndiya a siga t'a la kabini ne yɛrɛ a simina nungɔrɔsi n'a dasi ye wa ne hakili sigira cɛ bɛɛ cɛ nungɔrɔsi ma ye wara ye mais b'a dɔn dɛ e filɛ nin ye vraiment on sait même pas qualificatif maintenant on te qualifie pour je ne sais quoi dire pour ne yɛrɛ pour n yɛrɛ pour yɛrɛ ouais ne yɛrɛ kun kɛlɛ de la mais an ka jamana bi y'a bala anti jɛmu fanga kɔnɔ an b'o olu on est en train de rétablir l'ordre constitutionnel o ma fɔlɔ anw na koyi wa anw kelen tɛ fana walama mais ngan bɛ ordre constitutionnel de nɔfɛ il faut moi on procède aux élections les plus rapidement que possible anw bɛ tɔgɔ bɔra réforme constitutionnelle de nɔfɛ fɔlɔ yanni ordre constitutionnel kana o ye anw ka philosophie ye bi réforme constitutionnelle yanni ordre constitutionnel donc ni ordre nana k'a sɔrɔ réforme ma kɛ o bɛ n'a fɔ an ma taa a fɛn kelen tɛ yan denmisɛnw ɲuman na o kelen don o tuma an taara ka na kɔrɔmɔrɔ an bɛ réforme constitutionnelle de nɔfɛ fɔlɔ n'ala sɔnna o tuma an b'an lamɛnbaaw bɛɛ fo k'an lajɛbaaw fo dɔgɔ kɔnɔna na nin waati na Umar Sabaki OMH la ko yala démocrate révolutionnaire k'i ye min fɔ ko a bɛ tiɲɛ yɛrɛ d'i ma mais ne ko n ko Samakela ka mana tiɲɛ fana d'i ma o tɛ ko belebele kɛlɛ ye kan ko Jitumungaw don kana ɲinɛ dɛ o fana ye tiɲɛ o man ka taa kana ɲinɛ dɛ Jitumungaw don dɛ kana kuma ka wasa n'olu ye tiɲɛ di maa min ma o de ye tiɲɛ n dɛ Sanogo ba Samakɛ bisimila Dajo an bɛ taa républicain b'ale ta ni ye républicain ta i k'a dɔn nin ye fɛɛrɛtɔn ye ko Monad maa ɲɛma docteur Musa Aliu Keita a kumalen don koyi ko min ye i k'a dɔn san kelen jaabi ye Assimi Goyita ka mara kɔnɔ ko i k'a dɔn ko f'a ka fɔ baasi tɛ ko ni minnu fɔra a ɲɛ a fɔra minnu kɔ ko n'olu tun y'a kɛ i n'a fɔ a ta in cogo k'an filɛ yɔrɔ min na k'an kun t'an yɛrɛ sɔrɔ yan bi baasi tɛ nin ye Musa ka kuma ye dalilu min ye Musa Aliu Keita a ko i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛtɔ min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn parti mouvement national pour le développement u k'a ma ko Monad faso ɲɛta ni dɔgɔtɔrɔ Musa Aliu Keita ale ye kunnafoni baro sigi ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye juin kalo tile 11 2022 san in na a kɛra u yɛrɛ jabala la Bulukasumbugu i b'a ye k'a fɔ ko Assimi ka san kelen fanga marali la ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ colonel Assimi Goyita
kaga sangele jabi no e bilaye ko nale ko aba fo kale ba fo ko nimisi wasa kodo o kuma na ko minye ka do ni tabulo nye kale ba wele akata o sirafe kaka kefo ka sa dana no e franje fanga akunje yoro ye o kuma na ko minye ka do jose nguro ani ka do sigise nguro olu ka di malima yanaki kodo ka do jamana ina o kuma na fe mi ka do ka fo ko malidon haju anu munanva e fe mi ka to be abe bara la o sirafe wa kale ba fo ka kata fe akana dabla Musa Samba Jallo ale de ni fasiri bi républicain kono akoko minye ka do ka fo ni lakana nasrata ani ka do ka fo mi anga jamana akunya we mi jamana wero che no e diplomatie we ani ka do adamade retabulu ko ma se ga fo ko jabi do yera ningilingi na bela jelena be mi ka do gouvernement kam mara akonna la jangwa asimunga wati kile sangele ka do ka fo ko akoni ngara nimisi wasa ko ye ulu nyena ani ulu bulo kulu ba tanu ka barikada akla ka jira la ka fo ko fe mi ka do aka wuli ka jonye ko ani ka do ka fo jamana de ka do munu fana farala ka wuli ka joke ko ode nanani ni jabi nye o kuma na ko minye kuma ye na ka do kuma kono modema munada a president no ye ka do Dr Musa Aliou Keita ye aye kuma damna ni jumenye ako sangele o jabi asimu goita ka marakonna la kale se ka fo ko fe mi ka do ko afsara ni sanduru beje fanga masugandile doye mununga beje fanga sugandili kera ko jamana de nyu sugandi ukafola o kuma na kaka fso do ka sanduru ya ka sangele ni yem ikado keta ke ka kuma ye akoko minye o jamana maraba munu ye sanduru ke fufola ke ko kanga jamana bla kololo ni lebu ani kado ka fo degun subsi bela jile kono oni lakana ka laje o tumburu jara ka se hakela fo mashi madashi labli o kuma na mali yere kono ya iba ka fo ko minye larme ka sana yele e ko bebere do kan goyi kona kera ka do fadenye o kuma na ko minye ka do ko isa o efe minye ulo masini taba ka wuli ka joy e ku ka jabi soroli ko kene ka do golente ko kono diminte ko nye diminde do o minye diplomatie yere nasira fana ye e ko mali ya yere bojo nya jurula ka frege bo yere sina ka sabuke ayaka ka do ka fo jamana ni jamana yore cheu aya chika chaya ki abulo fara fana chaya ka jamana ikado oketa o wele bo fana chaya ko kera sababu ye ani federation Russia antege di nyoma ko tege di nyoma wolo la ikado marama fe ulu sorola ko di wolo masiri tabauma achaya fara dogo ya ka ko ko nenkera o kuma na ko minye adama de ya retabulo ye ani ma ya retabulo ko nai janyo masa kibaye ka fo ko bara chama ngero fana na ko wi ba jate mine ko mamunu mbe no ni ka do ka fo koli ani ka do ka fo korina do ni farifa o be olu dala jati o tumana ibaye ka fo ko fe mi ka do ka fo olu ye ko asimu hakli tora olu la ko minye ka do kolomba keme fla ko se ka di mamunu ni jisanu man ko na mako buye na nyechi fana bula ko kolomba keme fla sangelen kuno demokrasi okea nyena ne aklitala aklitala ogmana wodla ngu demokrasi netaga kula memro sabu akara nyedo ifana ga ko ni ma sabali de amayne mali demokrasi kira bedun karasi wode ne sra demokrasi majide ogona ko kolomba kemefla ko sena ko di ma majisa no mam nyechi be menye no mago bala aka ja ko na ya soro mamunu ko nanye no lutu yake ata inke kula amfle kene minga kangu dan restaurant fe mi ka do ka fo tabulo chama mbi ko lu kara bolo ko feto fe fo jamana yere kuntunu to do sa jamana ko yere dabla to kundo okmana ko amero mi ko bi ko nunu mega sira ko domna nata ulla ko ansigi nyon jamana chama be kulu be nyebo mali fere wakambe blau benye uire sekote sabu o kata oni wale yo de no okay o kuma ko minye karo ni fere to munadi amanyema ikado faso nyeta Dr Musa Aliou Keita akoko ale kone fe minye ko minye ikado kalata je kulukele sigilie ko fe mayinka bo ko asigoro machaya de bina ni bulo fara ni namara ni ko ba kundawnye o kuma ko kalata je kulukele sigili organi inigi ko fe mayinka bo kulu erete fe were fe no erete ko ka be ke sababu ye kalata ko manganchama na kololo anako ba kundaw ko obela jele biba wa malide umbe ukabasigi min fe ko be soro okono o kuma na ko minye ka do wi blasra minga niye ko sira me mali kura joli kuma de fo abo sira de tama wa ku kata o sira fe sabu ko mali de umbu yere ye o de kono mali de umbu yere soro o de kono wa ku ye kalo mugani nani min fo e ko fe manya ko fana boko yi ko kalo mugani nani ngono ko chasire ni wuli ka jo obise ga ke la nyini bunu mbe no olu do to ka sabati ka senkura do mali koro ka sigiro kura di ama ka soro ka do kala
donna nataw la jamana ɲɛma min bɛna sugandi malidenw yɛrɛ fɛ dɛ malidenw fɛ ko o bɛna ninnu ka baara tɔ ta ni k'a lase o kumana a b'a mɔnɔbɔ o kumana fo ka taa se jamana yɛrɛ min ni i k'a dɔn o ye Mali ye a bɛ se k'a yɔrɔ sɔrɔ diɲɛ jamanabaw cɛma cogo min na n'a fana da bɛ kalakari n'a bɛ se k'i kunkɔrɔ ta ka kuma ka wasa yen nɔ ko Mali bɛna ye o jamanaw kɔnɔ k'an to nin taasira in kan o kumana ɲɛma min bɛna fɔ ninnu kɔ k'o b'a sɔrɔ lakile min kɛra o tɛna se ka sira wɛrɛ ta ni tilennenya o kumana Musa Samba Jalo ale ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ le républicain kɔnɔ ka bidon bɔli don kɔrɔmɔrɔ o kumana min bɛ tali kɛ baara la n'a kɛra a bɛ fɔ a bɛ ye o a bɛ fɔ fana kɔrɔdimi tɛ o nka o n'a ta bɛɛ kaliyaw ko k'a kana fɔ kaliyaw k'a kana fɔ dɛ nka kaliya fura sɔrɔla sabu Asimu bɛ kaliya salo baasi tɛ a bɛ kaliya salo o fura o kumana ko ni baara fana n'a daminɛna i y'a fɔ cogo min na caman bɛ bi ko olu fana bɛ u fili kow dafɛ ne ka kumana k'a fɔ u yɛrɛ kɛ a expert ye k'a sɔrɔ u tɛ ɲɛ dɔn a la u t'a ɲini k'a ye ne ka laban k'a perepere-latigɛ o nakun yɛrɛ y'a tiɲɛni ko yala jɔn bɛ furancɛ fanga ministre min ɲɛsinnen don kumana dugujukɔrɔ nafolo ko bi baara mun na bi jɔn fana b'a fɛ ka diyagoya ne ka o kumana k'o fana tɔgɔ tiɲɛ ko faden t'a ye de a mana ɲɛ cogo cogo faden t'a ye i ka dɔn o kuma ko min ye ministre Lamine Seydou Traoré ko a kɔni ye perepere-latigɛ di ko kibaruyaw caman minnu n'olu bɛ ka fɔ kɔrɔ k'a ka jɛya k'a fɔ maa min ye Mali dugujukɔrɔ nafolo ni kule kɛra ka mɛn ka caya k'a fɔ k'a tɛ kɛ malidenw sago ye o kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi o sira talen min filɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye bɔlɔlɔ sanfɛla walima o kumana ko yɛrɛ fɔli k'a sɔrɔ a dalu t'i bolo a ɲɛdɔn t'i bolo kɔrɔ ko kuma k'o ti jamana ɲɛmaaw ni o ye ministre min ɲɛsinnen don an ka dugujukɔrɔ nafolo ani jiko o ɲɛnabɔli kunkanko kibaruya ma k'o tɛ u bali u ka baara jɛlenw olu kɛli la o k'a bɛ bɛɛ lajɛlen bila ni ka sariyaw k'olu ɲini k'o dɔn ni ka sɔrɔ ka o kumana baara bɛ ka kɛ dangan min na ko k'an sinsin o kan k'an bɛ donni minɛ ko bi i walasa k'a dugujukɔrɔ nafolo bɔ ko sariya kisɛ min b'o perepere-latigɛ o de ye code minier 2019 ye ordonnance i k'a dɔn k'a fɔ 2019-022 min yɛrɛ i k'a dɔn ko a bololabilala septembre kalo dɔ o tile 27 san 2000 ani k'a dɔn 19 padiri b'a ye kanto k'a fɔ ministre min ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ nafolo o kumana o ɲinini ni o lasɔrɔli la o kuma ko olu bɛ permet i k'a dɔn des recherches ni ka o di o de ye ɲinini baara ye o ɲinini baara minnu n'olu bɛ sigi sen kan o kumana walasa ka se ka i k'a dɔn yamaruya di ni ka kumana ka a labɔ n'o ye dugujukɔrɔ nafolo ye ko o bi i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ɲɛmaa de ka yamaruya kɔnɔ n'o bi i k'a dɔn k'a fɔ primature ko fɔ o kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi ko ninnu bɛɛ de bi fara ɲɔgɔn kan ni ka sariyaw sigi sen kan o baara minnu n'olu fana bi kɛ anw ka sigidaw bɛ se ka wasa sɔrɔ a la cogo min na n'o bi tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ développement local régional ani k'a dɔn k'a fɔ communal olu bɛɛ lajɛlen ka perepere-latigɛ n'u ka sɔrɔ senw k'olu dantigɛlen don a kɔnɔ i n'a fɔ article 48 o bɛ nin bɛɛ lajɛlen perepere-latigɛ di cogo min na nka k'an bɛ donni minɛ ko bi ko nin wulikajɔ minnu i k'a dɔn k'a fɔ nin baara sɛbɛ baara minnu talen filɛ k'i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen minnu ni olu kɔni ka i k'a dɔn k'a fɔ wale n'u ka kɛta o ti dɔwɛrɛ ye koyi jamana ta nɔ bɛ se k'a laturu cogo min olu yɛrɛ bɛ se k'u ta sɔrɔ cogo min o kumana olu de bɛ k'a dɔn k'a fɔ campagne des informations ni k'o sigi sen kan ka tɔgɔ tiɲɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ni ka ɲɛsin i k'a dɔn département ma n'o ye ministère des mines de l'énergie et de l'eau u bɛ baara minnu na walasa o kumana taɲinaw bɛ se k'u ta sɔrɔ cogo min na o delile kun do taɲini na ɲang ale ka fasiri ni o delile kun tɛ dɔwɛrɛ la taɲini in kɔ koyi ko Mali ko cɛ i tɛ Mali ko bɔ i ni ka sa i k'i taɲini o de ye kojugu ye koyi o de y'an ta tiɲɛ ta ka se maa dun do i balo yɔrɔ sugandi a don kama n ko maa caman b'a la ko ka Mali ko to yen ko bɛɛ k'i ta ɲini n ko dɔw ta dunko b'u kamana gan don dɔ n ye kuma in fɔ yan a dun sera kuma ma dɛ walahi n y'a fɔ yan ayiwa yɛrɛfɔ tɛ don ɲan kumaw don a bilama n ko bɛɛ k'i ta ɲini n ko nka don dɔ bɛ na n ko dɔw ta dunko b'u kamana gan a dun kɛn bɛ k'u kamana gan bi ayiwa a fɛn ma k'a ko la ni ko yɛrɛ bɛ gulonna ta ɲini kan ka jamana ɲini to yen ka jamana kumaboli ko to yen a dɔ la e b'o ta in min ɲini don dɔ dunko b'i kamana gan dɛ a dunko b'i kamana gan dɛ saraka foyi t'o la sabu ni jamana ma basigi a ma lafiya e yɛrɛ tɛ lafiya i fana t'i basigi a tɛ sɔrɔ yɔrɔ si o kumana Ala ka lafiya d'a ma ya masha Allah janjo masa an bɛ sɛbɛn ta u ko min ma ko informateur ko di informateur ni y'ale ta sa lakanabaliya kɛlɛli ko la i k'a dɔn k'a fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina n'an ka wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ min kɛ janjo masa i k'a dɔn a laseliw fana bɛ kɛ o cogo la kundo tɛ dogo maa la bilen kunnafoni tɛ dogo bilen hali secret militaire o kuma ninnu dɔnbɔ b'o la wa tiɲɛ yɛrɛ la min kɔni kɛra dirifa bɛ kibaruya di a bɛɛ bɛ fɔ sisan wa min fɔra n'o tɛ tiɲɛ ye o bɛ lakilenni kɛ min ye tiɲɛ ye walima majɛngɛ bɛ min na kumabaliya fana ye k'o lajɛya
kuma mai kuma baliya mai cika to la de mandu mai manu tete bana mai pepe mai de ni sigi adola ko an atoy ko abi fe fo ba du ba datu ilabi sabu meche wore tu la ko mangutu tie do kala ke meche balo de bola o fudo ka tabulu awo balo de bola ateblawo bismillah matifa febla ibalo febla fa ay ma goni kula kana bali ala ko fama ikado jate wale ke ba tani shege uye ikado lubla shula saba oyu ka manyema doye manyema saba tora kola kado ikado wulika jo ko na la mimbu ka bara ko fo ulo masiri taba munu no yanga fama uye bu fe kala kana sabati jamana sirige nani bela jelena ko hukumu ko na la ka wulika jo abeke ikado yoroni yorola uye ulo masiri taba efo mi ye jate wale ke ba sikilama ata ani shege uyo bla shula manyema sababe akola no yuka chefu ye aywa ko min ye ka do communiquer min la sira dirpa fe min be talike ka do wolo masiri tabaw ka kunafoni ajanjeli la adola ku ka wulika jo ani ka do ka fo chesiri min be ka keneka jatige wale ke ba tigila maw kelilla directeur général dirpa no ye colonel Suleiman Dambele alle ya bela jele wala anye ako operation maliko o min ye bara bolo dai ka do duanza marabolo konnala ya saka lakana ko sabati ko ulu ye ka do ka fo jatige wale ke ba o tani saba uyolo bla shulaye ko min ye manyema sabaye munu ka wulika jo kunga boko sebe uye ikado ulu fana bla shula ni ga ikado ni menemeleke for olu ko kuyi ka sauke munye Musa Sangare nu kwa mako alias Emerana ale bala ani Yunus Sangare aywa foka ta se Bouakar Sangare ma ko nono mbela jile kunyuka ikado jatike wale kulu manyema uye muno nu tara shula ani ma banane nchama wero me ni kado ulo masiri tabaw ye dada olula no lukembe ku fulo go falaka ka do mauchela ku bu molonti kata danje wero lando yanga jamana ni jamana were danje uye okumana ko minye duru bonyongo ye olu fana tume munu salola ko una wulika joke ikado serma o jekulu jugu tola minye ikado kata wari mine mola ani ga wulika joke ku tarabo olu fana ka uyolu fana blashula ninka uluka maramafon ani moto ko olu fana mine okumana dirpa aka kuna fonina minye ikado colonel ikado Suleiman Dambele ale ya jira ka fo ko min ye ka do wulika jowe ko kata bara okolo giri alla kana go nasira fe sira min be ka do duanzani boni ko fo wa ku ye do fara o bara okolo giri alika ka wulika jo ko fona sebe koroke ni yoro ko volena ka sabu ke munye ko patrouille minu be munu saloke ko lu do to raje temina na ni yoro ina utara yere mugu perenta dogoleka sige makini minye ma ni mato ala ko digi kara anga bena min ye ka do blende min tumbe olu bulo ko digi ko ni ngara ola dirpa ka fola akoko min ye ka do dugu de ulu ka deme do nyonya ikado ko ba jira ka fo larme be ka deme bara minge uye ko uya famu wa uya korodo ko ka deme reta ka dugu de nguna segere larme be kelela abe deme fanana awo min ye wolo masiri tabawi ku ni suma toni muga uno de jigina u fe ikado kele keneka ani fura ere kulu chama utaro de mondoro kauma fe min ye ka do suma toni bisawa ani duruye no obe talike balola otara di farabu kauma tuma eve min ye bi woro bonyongo no maloye o fana dire ka do sigida mado ma aywa ko min yi ka do zakati mimbe ni ikado jatike wala ke ba tigila mo ku be wuli ka to mine maula kata jaga jago ya mine maula ku yo jaga o bela jile salo kana naye dugu kono ka nyi dugu kono maula aka ja yu waru circle konnala baganta ani e bagan bi sabani fula no be sagaye ko fana mine na ni ba ko fere numbulo masina circle kono ko ala te jaga jago ya la mine ala ci o ala ko ebli ka jago jago ya maga cegana ala ko fola awre bo ko ko ala to alu te ko ka je ko ala ko fo mai ka fo ko mo ga jaga no me kato mine maula ala te ulute la hawla wala quwwata o kuma ko o fana uyo chama mine ningo de igado sigida mauma ani ka do bagan bis bani fulano be sagaye o dira ikado masina sabo kunsuene do masina ka ofi minye ikado mali marabulo werawi o kuma ko fama ka wuli ka jo barka bo ene do jati wala ke ba tigila ma nunu ma yambla umata shula ubi fulufulu ko koni barabo dakundela watebla abada fo ye ka soro alla fo nunu daga jugu de ka wuli ka bo nga jamana dala o kuma na minye ka do anga wolo masi tabawi ubi ka isana yele minge kwa danganiya dale do kene ka wasosolite mina o de o ye jakka nobla seweni nye anya sama ka bo informateur kono uga bidon bolido ala ku kishi ya rabbi ni jamana ka ikado kishi inshallah ala ku kishi ni jamana de nga duwi ala sona mo ala ku fanga se inshallah munu ba ma nyama ya fanana ala ka todma du ya rabbi ya ma dirpa ma nyama o kuma na Suleiman Dambele ambo
ikado Mali awulu masiri taba be ku bele ka folibia na la so lakana tigila mama bom lakana tigila mala chef d'état-major Félix Diallo armée de terre komro okuma ambe armée de terre maw fana ko wati be nunu de be kungo kolo kono sanji koro nenen na fiena nguna ntara boa do kan nampala aw mabuy kono de ni do ayemisi mi de amabuy kono de bora do ka ya mbala duanzani konnache ni nunu ye baro ko ni chedere ni miri nunga segela ka kala ay ko do de fana be ko be janfa ni kalabanci ya kuma ni mangudu tiye kuma ani degalabu ku bu degalabu wajibi ka to arma o tekeya Koromro ko Mali ye ikado ka fo okuma ambaka mamunu no ye militaire ani okuma munu ye rete militaire fon fe kumbe G5 Sahel la ku ya fo tuko ku ya kete yu wele kana abarka alay retrait du G5 Sahel, le Mali rappelle de son personnel civil et militaire. Ya Rabbi alaka ukeganye sai. Ikado ode ka fasiri do indicateur de renouveau kono akoko ni abane peu ni maira ka foko Chad de jamana manyema mat Idriss Déby itno okuma kai wulika jominge wala sa ka foko ka kuma ni Mali kanga to ikado G5 Sahel kono oku fotugo were lako ukon masinzoro de anga ikado jamana marabaw ulu yenga ni amunda kabi ikado juin kalo ngafo me kalo kleta ani duru ka foko kuma na namanye ko Mali ko G5 Sahel ama nyema ya kumani yara Malima o ko te gele ya koi ko mbanga minon bela jele franywanga nika anzimbo kulula sabu ko kulu sigi kunye sariya la batuli ko na fura ko okumana Mali de tunga kanga G5 Sahel ma nyema ya furo o ko okumani yara Malima ka sabu ke ka do ka fo mo wife munu nolu yerete ikado ka fo G5 Sahel yere dukuluka wo ti sharia kono o fo yere konnana nika bulingen ne shi francima wo ti sharia yere fana kono mi yere fana yake we fafade ambado awo fafade do ani barka be nyona angata kono ikado ko mi mitalike Mali konna ko mabse ga fo niya anoyale niya bali kalo kle bisaba juin kalo ambe doni mine ko bi o ikado kle ta ani duru yani bi kofe o ko mi mitalike anga militaire munu be G5 Sahel law munu ye civil yo o kuma ko chef d'état-major ka konye bataki sebe ka jeya o kawye minon vara nywanga baw Mali ma nyemaw ye nganiata nika ambo o kuma nin kulu ngono na bi G5 Sahel kufo akunti dore ko kuma mamunu no bi ka do kokan jamana do kufo o kara sababu ye nika Malika ikado nyemaya anu ka kanga sega makama min zoro kulu kono nika angumania ula koromro niko bulunga neshi fazima riba ye kanto ka fo G5 Sahel mi no bi targa chef d'état-major ko alebeka ikado ma nyema o ka sariya ula tale no ka hakilna tale nika tama o konnana ko hanna soro Idriss Déby denge itno ale denge alama hinana ko wula ka jo watla ka bi kuma nyoya ke o ka fo ko anga to ni kulingono promo ko wuli ka jo ko man na fanye ka sabu ke munye ko miye chef d'état-major mimbe anga wulu masiri tabaw ka kungango kibara nyina bo ka ye bataki sebe ne ka jeya ne ka ye ka fo ko décision politique min tara o kuma na ko o labara to de yenye ka nyini anga ikado wulu masiri taba munum be ni ulu be G5 Sahel kono wa ani munu rebe no lu civil ye nu be G5 Sahel kono ka fo ko yani juin kalo klibi sabache ko fero ni dabalu bela jele farla nywanga Mali boli ikado na fora ka bi me kalo kle tan duru ka bi dangene ma kalo kle bi saba juin kalo ba ko G5 Sahel o ikado ka fo ka ma nyama ya tunganga di anga jamana de ma ko ni wale kira sababu ye nika okumana Mali ka akumaniya nika okumana mi no talga Mali la ka fo ko atidi ama ka ngama do fo mun do yere tedda lu jonjon yi ba ko ni wale mingele fle Mauritanie fana tuye wuli ka joke sako lubina kuma nyanya ke katide umbla kana Colonel Asmi Goita alefe ko na tabela dile o kuma na ko mabse ka fo ni wulika jo fem fle o kuma ka masenzoro ko wa ko Mali konye kuso ni kasaw che akira military kundayo are karangi nyininga ya fumala civil kundayo G5 Sahel ko Mali sorti abana wanga no se yanga jamana kono kumna barala yanno ate mavi me ebaro awo anga bwala piu an kuma ne kunye munye e bisega mun fa munina akagele janjo masa sindo jira mama min ke bosu ni tabwala imakere makoronya o an ukata katonai aya an gele bole ka cin ko ingo ato e kulunani
waati kurna sa ngambi ta falo commune na koro ko min ye ka do ka fo kalo commune konna na ko hali bi gele abende maire min be falo commune ne aye Mamadou Boire ka do ko aka o kuma na ka conseil communal ku cheka gele bi kosobe sabu ko min bitalike ka do ka fo commune be bara ken compte mi no compte administratif ko conseil communal yi ban ala niya che flanai ka daluke munye ko sugu bulon teme chugo ani ka se ka do ka fo min ye commune yere la bara chugo ko falo commune kono kambe doni mine ko bi ni jamana maraba ma wuli ka joka ani ka do ka wuli ka jo ni ku dadu ni koina ko gele ba de be falo commune kono min be bla cercle kono na marché gri agri hors de mission munu ni ka do o bele de bla la america o kuma na bulukan ka soro olu ye maire yere ka tan ga sigi ye ani ka do ka fo kalanzo min bi falo o be se ka culture chugo mina pro o na tabla ya o kuma ko o sugu temenjogo o kuma kalo woro konna na ko marché tarafo sanfla ko foi masse ka nyarabo wakambe doni me ko bi ko falo commune joledu ka sababu ke ni compte administratif ko no mateme ko bara foi ti la soro ka ke commune kono ambi do ke ala ku bekilinga ala ku bekile wa ambe jamana maraba wela ni ka maire na ka conseil wele fo nyongo banu mateni maire la anteni kumana fo nyongo ba kumateni de u ka fereke wala de ka do dakele fe ka bo dakele fe wati dini amago bola o soni ngoro ko ni kono ko nunga tuifolo anga jamana yere kuma bo fo anga soro ka benato wa ka falo commune koromro amago tennabi min gon gadanye monsieur le maire Mamadou Boire conseil communal u ka fereke gele mun be ikado uni nyanje gele yi kura ka soro ala commune ga se ka yiriwa aklima were dama be faje ko ni sugula ka suru makolo kare awa beketi u ka fereke were dama be faje ko ni sugula ka suru makolo kare o kuma ka sadugu kaw u ka fa ani an fadugu kaw ni an nyama nga fo bendugu nyama na kaw tier la conseil communal mairie mo ka laje ka se ka benyanya soro ni kudala wala sa o kuma ka boni ngele akko mbado uba anga kuma ka ime uba famu na la sona faluka uba na meu tubarikala kachaya uba famu kachaya kuma na ni horon jedu o kala je ko ne mana ke horon flabulu bebi jijade akana karika fafe akoni tiera ala kube ala kube ala janyo masawati na nijo kuma na mbebi kuna foni go amba nyongere ni yorena